Bi don na Wagadugu, sɔrɔdasiw ka kiiritigɛso ɲɛmaa y'a laɲini o ka san 30 kaso di Blaise Compaoré ma ani Yacine Kafando Thomas Sankara fagako ra, a n'a tɔɲɔgɔn. Nka ninnu maa jalakinin n'u kun tɛ kɛnɛ kan. O y'a laɲini fana ka san 20 kaso di Gilbert Diendéré ma, n'ale tun ye Blaise Compaoré ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa ye, kamasɔrɔ san 20 dinin b'ale ma kiiritigɛ dɔ ra min na a tun faga fanga bɔsi kɛ san 2015, ale tun bɛ kɛnɛ kan. O y'a laɲini fana Bosobe Tarawele, a fana ka san 20 kɛ kaso ra. A yɛrɛ ko ale le kɛra janfabaga ye Thomas Sankara kɔrɔsirikɛbagaw kɛma. Ale Naboissoh Ouédraogo ka fara Isa Sawadogo kan, ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ komandow cɛma octobre kalo tile 15 m'u taara Thomas Sankara n'a tɔɲɔgɔn faga. Sɔrɔdasiw ka kiiritigɛso y'a laɲini san 11 ka di Jean Pierre Palm ma, n'u t'a datugu. A yɛrɛ k'a fɔ ko ale le ye nɛgɛjuru siraw ɲagami o waati la. O ye san 11 kaso di Yanba Elize Iribudo ma, n'ale kun ye mobili bolibaga ye o don tɔgɔ octobre kalo tile 15. San 3 kaso ne a ka datugu, a bɛ 180,000 sara. O dira Nɛnda Pascal Tɔnde ma, ale kun ye Gilbert Diendéré ka ciden ye. Ni seere dɔ y'o sɛmɛtiya min ye Abdramane Zeyitenga ye. O y'a laɲini ko dɔw ka labila, i n'a fɔ Alidu Jebere ani Amadu Kafando, n'olu kun ye dɔgɔtɔrɔ ye mun ye Thomas Sankara fagari sɛbɛ ɲagami, a n'a tɔɲɔgɔn 13. O y'a yira k'a fɔ ko sariya ko ra, o tɛ se ka maa datugu nin ko ra. O tilala ka to o ka Tibo Ouédraogo bila, Jakariya Deme ani Albert Belensinga, olu fana u ka sɛbɛnw kɔnɔ, o y'a yira k'a fɔ ko ko gɛlɛnmaya ra ninnu ma ko fɔni lo kun kɛra sababu ye ka FIMA maaw ka marifa bɔsiw ra polisiw mu ni Thomas Sankara k'u y'o sigi ka se ka to k'a kɔrɔsi. N'o ko kɛra octobre kalo tile 15 san 1987. Kiiritigɛlaw ka laɲini tɛmɛnen kɔ, min ye maa jarakininw ka lafasabagaw ye, kuma bɛna di olu ma. Maa minnu fatura, u ka lafasabagaw, olu kun kumana ka ban. O kɔfɛ, kiiritigɛla bɛna se ka kɔjaabi laban di min na nin kiiritigɛ bɛna se ka jɔ.